ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la saraka jugu bomori tenya wele la Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad ami ala tanu ka foka barkada ami kishi annema chama nyina fe ako ke tidu na son herema kan no Muhammad ibn Abdullah anasu mo san maw anaka sahaba nyumaw ani mogo be ko lutukuru la ni nyuma e foka tasila haraduma ya rabbi ala kanene awye o jama kul san man nuna ka foli ani wali man don ke kanyashi shirfla tv laje baga bela jelema mali kono ani mali ko kan kerengane yala aw fen fere sigilendo kana jeni watina amawla don ya ka fo bi wajulu kene ame nango Jamiatu Ansordin Kalarambe nango saosa ubi walambla kene banyana maya uka kalande unyi alasona inanta bara ukera kabe jwen kalo ma samba fla ani mukan woro bara nunu dona ni ma ba wolele nga folikan ay musoro ga folikauna neni awu angaje anganya madawfe dale do bi kosebe anni sodiame bi kosebe ni Allah taala togoya bi ami ala fobi ka barkada ka ala fobi ka wali mando ka kirabay fo ka bargada ka wali mando karangare yala men na ngondu tigi fo ka bargada niya dugo tigi de bala o temane ko karangare yala me dugo almami fo ka bargada ka wali mando anye wule da ambalo bela jine ka bo akana ndeme ka akura daba nyine may anye ala tiga ya abula ka domi ala wala tiga ka bide donc ala ka ka onto herla amela to ka barikada kan na ba bele jile fu o temene ko fe kala to asigira on fe 2014 ana ka famu na nyanga ko santan fly la tiga mun to la donc nyama ka so kurane ajira ka ko nyiranye men fe mo la tiga o sake amba ngara mo fu mo solu karamo ale ka deme anaka ladili anaka courage do ana andra ka sira fo se biremo karangare yala jama mi me dugu ngone abi dugu tigin no sodiambe no ye jaja boare akoni sodiami mala bi abi ala fo onni sodiala ka ala barkada onni sodiala namba menu yere soro ale ka dugu na ya bi dimisha minu ye kurane kala nge foga kurane jigi namino wala ndafa ke bi aba nyini bele jele fe alaka nogani ambade silame bele jele nye minu ma jigi folo alaka noga ka kurane jigi ame awfu naba jama a chemana musuma ame bele jele fu ame bele jele fu ame dugutigi fu ame almami fu ame meri naga conseil fu yuro suru foro yuro jaka ami bela jeli fu ko bismillah nango yanno a bismillah yanno katla ka segi ka dali masa tanu ka barkada ne ningene sharia le bi ala mu yada ko bibise alne on ta do ami ala tanu kala barkada wasa masa ala mumbala ni libuta ka keluna ami ala tanu ala mumbala ay ko munun ge ka teme filima ke ola abe ka ko munun ge sisa filita ateka keni fili abina ko munun ge fana filiti kala amu masaitan ame kena munka kena dugulinte ambe alhamdulillahi rabbil alamin alay ankar sige classe konondona na no madrasa classe konondona yi nango yando o wala ndafa folo de nyina ye ka bebima ame ala fo ola o ko fe madrasa re asigira sajme yanno anga nyama ko bora ko fo 2014 kala zone sigira odila kala zone sigili
an kuntigi Seydi Sharif Usman Madana Haidara ale bɔra san min na n'o ye 2013 ye ka don 2014 kɔnɔ kalan daminɛna karamɔgɔ nana don min na ne taara Ziga kɛrɛfɛ ka photo ta n y'a ɲin'a fɛ n k'a ka dugawu kɛ an ye dɔnniko la n k'a ka dugawu k'an ye kalanko la wallahi ne ye nin ɲɛɲini karamɔgɔ fɛ ne tɛna fɔ n ko ne ye an ka kalanko dugawu de ɲini karamɔgɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛn ma mais n bɛ fɛ ka kuma ni karamɔgɔ ka kabako de ye ko karamɔgɔ ma ka ko ɲɛnama tɛ ananiya ye ananiya kɔrɔ di ne yɛrɛ yɛrɛkun a ka ɲɛnama tɛ o ye ne ye nin dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ o dugawu nana jaabi jumɛn na ale bɔra yan na 2013 2000 ka don 2014 kɔnɔ jamiyat ansarudin jamakulu min b'a la n'u tɛ sɛgɛn n'u tɛ ɲinɛ ni ale ka dajuru sama n'a ka hakili ɲuman ye ka se dali masa ma olu nana ne wele ka ne sigi nin zo in kɔnɔ yan k'u bɛ fɛ ni n bɛ se ka denmisɛnninw kalan u bɛ n da karamɔgɔya la ni kuma alhamdulilahi rabbil alamin o ye de an yɛrɛ ka ɲinifɛn ye. O tɛmɛnen kɔfɛ kalandenw ye alikuranɛ kalan kɛ ani ka walanadi kɛ ni ka mɔgɔw bilasira an ye min sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizur rahim لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مجمحون وجعلنا من بين أيديهم صدا ومن خلفهم صدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم صدق الله العظيم. Abi walanda ningena barka menga. Ala bero waldan. O bangba mu wafla dugo yinga. Bero waldan. Bangba mu wafla dugo yinni. Mena zo melakiya me fil Islam. O Islam ya josimba doy. Wa huwa tariqi ila Allah ta'ala. O de sira kata alaga jemu. Wa dukhulul jannat. Ani aljina duni. Fal waldan. Bangba mu wafla. Huma nimo don. sababu wujudil insan. Olu de gara adama de ka jena bo soroli sababu ya. Wa qad ta'amala min ajlihi. Haykala uye duni ga sababu ya la. Al mashaqatu wa ta'abu. Singangola an degungu. Munzu sigare. Kabini ga dogo. Lizalika. O fole. Kana min al wajibi ala al abnai. O de gara wajibi dumsenunga. Arada jamil bil ihsan ilayhima. An bangba wa nyuma sai ka tumo. Qawlan wa fi'lan. Kuma kana an kewale la. Wa yakunu al birru. Bangba mo fla dugo bi yini. Bitaati ma fil ma'ruf. Nu mo fla labatula nu mo fla wali mandoni. Wa kafdil jinai lahuma. Igi ga yermaji kama feze o mo fla. Wa ta'addis ma'huma. Iga boro ke ga faru mo fla ga. Beluti fi wa ihtiram. Nin no ya ani hine. Wa talbiyatu hajatuhuma. Anu mo fla mo yo jabili. Wa du'a lahuma. Iga dugo ke o mo fla. Fi hayatihuma. Mo fla ga nyina mala. Wa ba'da mamatihuma. Anu mo fla fatule ko fe. Aku zawju ala zawjatiha. O be furuge ka hake a furumuso kan. Yajibu ala zawjati. A bi wajibi a furumuso kan. Na wa zawjiya kiyamun. A ka wuli ka jɔ kɛ. Fil huquqi wal adabi. Ni hakɛ o y'an ladamu. Atiyatu asharatu. O kumakan ninnu natɔla fila ye tan ye. Awalan. A fɔlɔ. To'atuhu. I k'i furukɛ labato. Fi gayri ma'siyati Allahi ta'ala. Fo n'a kɛra Ala sɔsɔ ye ta Ala min ka sekɔrɔ talen don. Qawluhu ta'ala. Ala ka kuma na Ala min ka sekɔrɔ talen don. Fa in ata'anakum. N'a furumuso y'a labato. Fala tabghu alayhinna sabilan. A kana fɔ a bi jugumata k'u sɛgɛrɛ. Inna Allaha kana aliyan kabiran. I k'a dɔn Ala de ka bon ale de kɔrɔtalen don. Suratul Nisa ayat 34. O bɛ muso ka sura kɔnɔ aya 34 na. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala kira ko nɛɛma ni kisi b'a kan. Law kuntu amiran ahadan. N'an de kun kɛra mɔgɔ dɔ yamaраlikɛbaa ye. An tasjuda li ahadin. K'o ka sujudu bɛ mɔgɔ kelen ye. La amatul marata.
kalen ala la ne kun bɛ muso yamaruya أن تسجد لزوجها a ka sujudu bɛ a furu kɛ ثانيا a filanan معرفة منامه ومطعمها i k'i furu kɛ ka sunɔgɔ waati i k'o ɲini k'o dɔn a n'a ka dumuni kɛ waati ثالثا a sabanan حفظ شرفه وعياله i k'i furu kɛ ka bonya kɔlɔsi ni k'i jan don a somɔgɔw la وسائر شؤون منزله a n'a ka dukɔnɔna koɲɛ bɛɛ lajɛlen ماله وولده a n'a ka nafolo n'a denw قوله تعالى ala ka kuma na ala min ka se wɛrɛ talen don فالصالحات muso ɲuman de ye muso ye كانت الحافظات لغيبه muso min y'a furu kɛ ka kuma k'a labato ni k'a jan don a ka taafe bolo la بما حفظ الله تعالى ni fɛn ala yɛrɛ ye fɛn min kɔlɔsili wajibiya kan قوله رسول الله صلى الله عليه وسلم ala kira ka kuma na nɛɛma ni kisi b'a kan المرأة راية على بيت زوجها وولده furumuso de ye kɔlɔsilikɛbaa ye a furu kɛ ka du la a n'a denw رابعا a naaninan عدم خروج بدون إذنه ورضاه furumuso man ka sen ta k'a bɔ dafe k'a sɔrɔ a furu kɛ ka diɲɛ t'a kɔnɔ وقد طرفها i k'i ɲɛjuru surunya i kana kɛ ɲɛjuru jan ye وكفد صوتها i kan'i man ka yɛlɛ a ta sanfɛ وكف يدها عن السوء i bolo kana don ni fɛn du kɔnɔ fɛn min bɛ tɔɔrɔ las'a ma ولسانها عن الفوش والبذاء i k'i jan don i dalanen na ka bɔ i furukɛ nɛnni ma ani kuma jugu ومعاملة وقاربه بالإحسان i ka ɲumanya kɛ i furukɛ masurunya ni mɔgɔ ye الذي baara ɲuman min يعملهم هو به ni furukɛ yɛrɛ b'o ɲumanya ta k'o sɛgɛrɛ. Mesdames et messieurs, invités, un grand remerciement à l'endroit des grands guides spirituels, Chérif Ousmane Madan Haïdara, président du Haut Conseil islamique du Mali, guide des Ansar. Ce jour est très important dans l'histoire des écoles Madarsa. Ansar din de Nango. walanda ala sillati rahim o de bɛ sinji tugu kan alhamdulillahi kaelo fi muzam tanzilihi tanu bɛ masa min bɔ a ka jigi fɛn belebeleba in kɔnɔ n'o de ye alikuranul karim ye ya ayuha nasu ya aw hadamadenw ittaqu rabbakum a ye sira dabama ye allazi khalaqakum min nafsin wahida o min n'a y'an bɛɛ lajɛlen da ka bɔ ni kelen na n'o de y'a fa dama ye wa khalaqa minha zawjiha a tilala ka bɔli k'o yɛrɛ la a furumuso la n'o de y'an ba Hawawu ye wa basa minhuma rijalun kasiran wa nisaa a tilala ka sabatili k'olu ni ɲɔgɔn cɛ cɛw caman na ani muso caman igwanul karim inna allaha ta'ala i k'a dɔn ala ittaqullaha i k'a dɔn ala allazi ittaqullaha a ye sira ala ye allazi o min tasaluna bihi an bɛ masa min de deli n'a yɛrɛ tɔgɔ ye wal arham an n'an ka sinji igwanul karim ne balimaw inna sillata rahim i k'a dɔn sinji tugu wajibatun wajibi don wa qadwa ma'siyat i k'a dɔn sinji tigɛlen haramu don wa min kaba'ir al-zunub a bɛ ala ka jurumubɔw cɛ la wa fi asrina al-hal an ka nin waati in na laqad mana Allahu alayna bi wasailin kasirin a k'i kala ala ye foni sirali kan ka ni siratigɛw caman ye lisillati rahim sinji tugu siraw fɛ ma bawodo la kirabai hali n'an balimaw cɛ jɛya nana fal hatif bari sabu talifani akrabu wasilati ala zalika o bɛ sɔn nɔgɔyali k'an ni ɲɔgɔn cɛ nin fɔlen in na walasa ka mɔgɔ yamaruya ɲuman kɛli ye huwa kullu ma amara Allahu bihi o de ye fɛn o fɛn ni ala ye an yamaruya ni olu kɛli ye min khairi kabini hɛrɛw la wal birri ani bangebaa dugaw ɲini wal ihsan ani ɲumanyaw wal munkar ka mɔgɔw bali ka wajuguma kɛli mɔ huwa kullu ma naha Allahu anhu o de ye fɛn o fɛn ni ala ye an bali ka bɔ olu kɛli mɔ min sharri kabini tɔɔrɔw la wa fasadi ani tiɲɛni wa zulmi ani tɔɲɔni wa qad amara Allahu ta'ala bizalika ala yɛrɛ yamaruya k'a ka kumakan na faqala a ko wal takun minkum ummatan yad'una lil khairi jamakulu dɔ ka kɛ aw la minnu bɛ mɔgɔw wele ka taa hɛrɛw mɔ ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar u mɔgɔw yamaruya ni ɲuman kɛli ka tila ka mɔgɔw bali ka bɔ juguman kɛli mɔ ulaika humul muflihuna olu de ye mɔgɔ kisilenw ye wa olu de ye mɔgɔ gaɲinenw ye sadaqallahu al-azim masaba in ye tiɲɛ fɔ suratul ali imran 104 nin bɛ suratu alamurana kɔnɔ aya 144 na
أني رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا من قبل على كده ما كيشين نعم بامو من أمر بالمعروف والنهي عن المنكر نمقام يا مقام يا مراني ما كلا أنا مقام بالك بجكم ما كلمه فهو خليفة الله في الأرض وتجي على خليفة دكما كله كيا وخليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وتجي على كرا خليفة كيشين نعم على كرامة إنه هو كرامة هذا فلان يفتوغامنا أو كان عشان يوتوغو كان بالما يوتوغو كان هنا أزكي يوم فانداونا كسر أيرا بقاكه إمام علي رضي الله عنه أنا من قبل علي ما علي من ربنا كان يرى النور قال أكو من كانت فيه ثلاثة سلمة له الدنيا والآخرة جواب سبب نو يرى مقام ديلو تيجي جايب كشي وقال رفنا بينه يأمرون بالمعروف أفلا كمقا يأمرني ما كلي ويتمر به عربت لقاك وينهى عن المنكر أفلانا كمقا بالك بجكما كلمه وينتهى عنه عربت لقا يرم بالك بو أكلمه ويحافظ على حدود الله أصابنا كقول شريك على داونا جل وعلا مسام بوين أنا كورتا o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen foli kunfilanan kɛra kɛnɛ in parrain ani a marraine fɛ ani ziwaza kalanyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔba n'o ye Muhamadu Sɔlihu karamɔgɔ an ye mun sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ. o maa y'a sen da yɛrɛ kunna ka na nin kɛnɛ in ka yan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen fɛn min ma natɔ sɔrɔ o kana a segintɔ sɔrɔ an b'a deli Ala fɛ kɛnɛ in sigira hɛrɛ la Ala k'a kɛ hɛrɛ la k'a laban hɛrɛ la an ka président ka kumakan don a ko a b'a deli Ala fɛ nin kuranɛ jingi nin ka k'a daminɛ nin kana k'a laban a b'a deli Ala fɛ fana a ka kɛ dugu ma hɛrɛ a ka kan ka du ma hɛrɛ a ka kɛ jamana ma hɛrɛ an b'a deli Ala fɛ tɔɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔ tɔɔrɔ min b'an ka dugu kɔnɔ tɔɔrɔ min b'an ka du kɔnɔ ya Rabbi Ala k'a bɛɛ lajɛlen ban kalanyɔrɔ in Ala k'a taa ɲɛ Ala ka barika don a la kalanden minnu n'olu b'a kɔnɔ ani minnu kun b'a kɔnɔ ani minnu bɛna na fo ka taa se diɲɛ wuli ma Ala ka barika don bɛɛ lajɛlen la. a bɛɛ bɛ nangɔnya bi an bɛ bɔ ka nangɔnkaw fo ka dafɛla bɛɛ fo nangɔnkaw a sara bɛ Ala bolo u y'a fɔ cogo min o de don 2013 karamɔgɔ Adira Juma seli yan misiri la an yɛrɛ tun b'a nɔfɛ Mamadu Salihu karamɔgɔ sirifikɛ min y'a ka sirifiya dogo Salihu karamɔgɔ an b'i fo Salihu den ani Nafisatu karamɔgɔ den sirifikɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ye seko min kɛ kalan in na a ma dogo wulikajɔ bɛɛ kɛra nin kalan in na nka nangɔnkaw fana y'u seko bɛɛ kɛ an bɛ nangɔn fo nangɔnka aw sara bɛ Ala bolo an filɛ jɔyɔrɔ min na nangɔn an kanu ka se hakɛ min na Ala dɔrɔn de bɛ a dɔn nangɔn an daw kanu ka se hakɛ min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn mɛ a ma kɛ foyi kama fo Serifu Usumani Madani Haidara kama diɲɛ in Ala k'a laban alijinɛ kɔnɔ diɲɛ in Ala k'a laban alijinɛ kɔnɔ mɛ ko in sababu yɛrɛ ye Seydi Serifu Usumani Madani Haidara de ye Aba den ani Ba Madani den ani Makɔrɔba Famanta den ani Ba Seydou den ali mu cɛ 12 den ko yɛrɛ sababu y'o de an bɛ sirifikɛ fo Bamaɲi tɛnɛnɛ bugu la a n'a ka denbaya bɛɛ u cɛsirila ka Ala ka diinɛ dɛmɛ a dɛmɛcogo bɛɛ ma a 100%. N'an ko cɛ ni muso bɛɛ folen kɔfɛ dafɛla fɛn fɛn bɛ an b'a bɛɛ fo u ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an b'u fo u ni ce olu ka foli kɔfɛ na Ala sɔnna ma an dɔnnen don yɔrɔ min na o ye garibu dɔrɔ de an karamɔgɔw sigilen filɛ ɲɛfɛ ko an ka bɔ k'an ka garibuya kuma kɛ an b'olu de fo olu minnu ka bonya t'u la ka anw n'an jurumu dɔnniya an b'u fo an ka karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan an ye min dɔn an tɛ min dɔn ansɔriw bɛ yan tijaniyaw bɛ yan kadiriyaw bɛ yan sɛgɛnɛ kalandenw bɛ yan an b'a bɛɛ fo ni Ala de tɔgɔ ye o foli kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fo n'o ye Mamadu Salihu karamɔgɔ ye wajibi do dugawu bɛ k'a ye n'o tɛ hali n'a ma dugawu k'a de ye ale ŋaniya y'a wasa Mamadu Salihu karamɔgɔ ni hijira ko don a y'o kɛ a ye hijira kɛ mun nɔfɛ dɔɔni ale filɛ nin ye maliyɛn tɛ o ngo ivoirien de don mais a y'a ka bonya to a la ka nafolo hakɛ min natugu ka Ala ka diinɛ ɲɛɲini a bɛ se fɔ 18 hakɛ ma
a ye o jura mina de to a bolo k'o bila ye ka dɔnni ɲɛɲini ka don Mali kɔnɔ yan o de karamɔgɔba sigilen filɛ an ɲɛfɛ bi ni an ŋaniya ɲumanya ye ka tila ka na segu ka na kɛ cɛ ye cɛ min ni a bɛ ka balo ni a yɛrɛ ka dɔnni ye a natalen tɛ mun ko la Mamadu Salihu karamɔgɔ a bɛ ka balo n'a ka dɔnni de ye bi Ala ye dɔnni min fitinin min kalifa la a ma nata e la a ma nata ne na a natara Ala min na a bɔra Ala min kama a faso la an b'a fo de alisalamɛ cɛma an'a musoma denmisɛn ani maakɔrɔ an jira hɛrɛ la tile to bɛ Ala bolo ya Rabbi Ala ka nɔgɔya hɛrɛ la an ye bato minnu k'a kɔnɔ Ala k'o minɛ an ye an ye jurumina ko minnu kɛ Ala k'olu yafa k'a ɲini setigi Ala fɛ kɛnɛ in a sigira hɛrɛ la ya Rabbi Ala k'a wuli hɛrɛ la la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim se tɛ jɔn ye fanga t'i la an si tɛ se ka foyi kɛ fo ni Ala jɛna ni min ye ya Rabbi an ka kɛta a n'an ka fɔta min bɛ bɛn Ala ma ya Rabbi Ala ka jɛn n'o ye kɛnɛ in sigi wale ɲuman dɔ don ani anw ka kuma a kɛnɛ kan k'an ka devoye silamɛ o ye bonya da de ye nka yanni an ka don kɔrɔfɔ kɔnɔ an balima fɛn o fɛn n'o ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabu dugu min bɛ yan ne t'a bɛɛ tɔgɔ dɔn maa o maa bɔra dugu o dugu la ka na a cɛ a n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen n'o ye silamɛya foli ye k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a bɛɛ lajɛlen barikada sabu alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam alakira ko waman lam yashkuru nasa fala yashkuru Allah hali ma ɲuman n'a y'i waleɲuman dɔn alakira ko ni i kana sara dɔ wɛrɛ la dɛ karisa i ni ce ko wallahi ni ma se k'o fɔ hali ale Ala yɛrɛ min da k'i tɛ se k'ale Ala barikada k'a waleɲuman dɔn o mana Ala ko cogo di n'ale ye nɛɛma k'a ye wala in shakartum la azidannakum Ala silamɛw n'Ala ye nɛɛma k'a ye Ala ko n'an ye nɛɛma in waleɲuman dɔn ale Alahu Taala ye a b'an jidi a la ya Rabbi Ala ye nɛɛma min k'a ye Ala k'a jidi Ala ye nɛɛma min k'a ye Ala k'a jidi dugu dɔw bɛ yen kabini olu sigira fo sisan kuranɛ ma deli ka jigin olu ka dugu la o an yɛrɛ fɛ alhamdulillahi rabbil alamina kuranɛ kɔni bɛ jigin yan maa kelen maa fila nka maa 11 yɔrɔnin kelen nangaw bɛ yan olu y'o seere ayi o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ yan fɔlɔ o fɔlɔ de ye nin ka muso yɛrɛ y'a la cɛ 9 ani muso 2 o fɔlɔ nin ye yan Ala k'an bɛ sababu ma aw yɛrɛ kana bila silamɛ la kɔfɛ a tɛ silamɛ la kɔfɛ maa ye dɛ a ye karamɔgɔ bɛɛ ɲininka o de b'a to komi bide don ne tɛ bɛɛ tɛ wajulikɛla ye o de b'a to fɔlɔ la jumasiw fɛ ni wajulikɛla tun bɛ wajuli kɛ jumasiw fɛ tele la walima arajo la kuranɛ aya min bɛ fɔ fɔlɔ ko udi'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana ko ni bi mo wele Ala ko tan Ala kɛra Muhamadu ko tan sallallahu alaihi wasallam ko a kana kɛ ngalabɛ ten ko a k'a kɛ kodɔn maa ye maa min ye kodɔn kalan ni kodɔn tɛ kelen ye. An sigi ɲɔgɔnna caman jira an na Ala k'a k'an dugu mɔ hɛrɛ ye Ala k'a kɛ jidi ye Ala k'a kɛ wasa ye an ka foli bɛ an ka karamɔgɔw ɲɛ an foli bɛ an ka karamɔgɔba yɛrɛ ye an wasara bi an nisɔndiyara fɛn min maa sigilen sɔrɔ yan o kana taatɔ sɔrɔ Ala ka sigi wɛrɛ jira an na Ala k'an ka dugu jidi Ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲɛfɛ k'an yɛrɛ kɛ kɔma ɲuman. A ka diɲɛ ye bi san kalo 6 tile 21 san 2026 an bɛ n'an kɔ dugutigi fo k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barikada a ka dunan bisimila ko ɲuman na fɛn bɛɛ ka di dunan kolo la fo mun y'i se yan o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an ka imamuw fo k'u barikada ka tila k'u wale ɲuman dɔn u ka kɔnɔnajɛlenyaw na an'u ka ŋaniya ɲumanyaw la an b'u fo o la k'u barikada o mana bɔ yen mɔgɔ hadarala kɛnɛ in kɔnɔ yan nɔ an b'olu bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka u bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn fɛn min ma u natɔ sɔrɔ u taatɔ lɔ Ala kana o kɛ k'u sɔrɔ wa nukarriru ashukuru wa tahiyya ala abina al-irfan al-mufattish al-am Muhammad Salihu karamɔgɔ o kɔfɛ an bɛ an ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ta ka se an yɛrɛ fa ma
ani an yɛrɛ lamɔba ani an karamɔgɔ n'o ye Elhaj Muhammad Solihu karamɔgɔ ye an b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn ka a barikada a ka kalanko ɲuman na a n'a ka lamɔko ɲuman na ka don anw na an b'a fɔ la ka a waleɲuman dɔn cɛ min ni a ka wulikajɔ bɛɛ ye fɛn jumɛn ye anw denmisɛnninw anw bɛ se ka kalan kɛ cogoya min na ka bɔ kunfinya dibi la o mana ka se ka taa nɔrɔ siraw sanfɛ an bɛ a fɔ la ka a waleɲuman dɔn ka a barikada o la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛ serifula fana fo serifula min ka baara bɛɛ lajɛlen tɛ foyi ye silamɛya diinɛ cɛrini kɔ ani ala kira somɔgɔw kanu olu bɛ se ka sabati maaw dusukun na cogo min na ni mɔgɔ bɛ se ka k'u fɛ ka u barikada ka se ka baara kɛ n'u ye cogo min na u ka kumakanw na o mana bɔ yen foli belebeleba an b'o ta k'o se Kaidu Ru'ima Ainul Izzi Nuru Zamani Shamsu Shumushi Alimul Allama Fa'imul Fahama Nurul Huda Kaidu Ruhi As-Sayyid Sharif Usman Madani Haidara amanga foli belebelebata ka se cɛw ka cɛma dɔnnibaw karamɔgɔ As-Sayyid Sharif Usman Madani Haidara huwa rajul min rijali dini qaddama hayatahu fida'an li nashr al-islam n'a fɔ kalandenw bɔra k'a fɔ cogoya min na ale de ye cɛ min wulila k'i jɔ ka silamɛya dɛmɛ ka tila k'a ka silamɛya weleda turu fɛn jumɛn kan ala husnul khuluqi jogo ɲumanya kan cɛ o jogo de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye an bɛ a fɔ la ka a waleɲuman dɔn komi tile ye dɔ kɛ an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la ala k'an ka batokɛlenw minɛ tabaw ala k'u hinɛ kuranɛjigi ala k'a kɛ hɛrɛ a donna hɛrɛ la cogo min na ala k'a bɔ hɛrɛ la ten n'a b'a cɛman n'a musoman an b'a bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ye komi dugu min nana Ansar tɔgɔ la ne t'a bɛɛ tɔgɔ dɔn an bɛ jɛ k'u bɛɛ fo ni kiramandonya n'o ye assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh an tɛna foyi fɔ kɛnɛ in ka yan min n'o ma fɔ karamɔgɔw fɛ an bɛ segin ɲɔgɔn ta de kan ka ɲɔgɔn bilasira n'o ye ka tila ka kalandenw su ni kana kɛ kala bilalen ye u fɛ ani u somɔgɔ la ko ni mɔgɔ min donna dɔnni na dɔnni min bɛ maa se alijinɛ kɔnɔ ko ala bɛ sira nɔgɔya i ɲɛ sira min bɛ i yɛrɛ se alijinɛ kɔnɔ ɔ dɔnni nation de ka ca bi an bɛ dɔnni min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na o ye alisilamɛya dɔnni de ye n'o ye al-Furqanul Karim min ye tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'o ye al-Qur'an ye an di dulon o la an b'a ɲini silamɛw fɛ sigi ni sigi gansan tɛ wa kuranɛ fana kuranɛ tɛ fɛn gansan ye kuranɛ ye setigi ala ka kuma de ye ni mɔgɔ min ma se ka baara kɛ n'a ye i k'a dɔn k'a fɔ i ye maa bɔnɛ ni alikiyama jɔn don yarabi ni na aw ala k'an kisi o bɔnɛ ma. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Anw ni sɔkadi bi ka an yɛrɛ sɔrɔ ni kɛnɛ in kan an fɛ Nangɔ yan. An bɛ foli kɛ Nangɔ dugutigi ye, ka foli kɛ an ka mɛriw ye, ka foli kɛ an ka Nangɔ alimamu ye, ani alimamu n'o nan bɛ yan, ani dugutigi n'o nalen bɛ yan. I m'a ye an ka dugutigilakaw y'an kala fɛn dɔ la bi, vraiment j'étais très content nisɔndiyala kojugu. An y'an ka dugutigi wele a ka n'a ka dunanbaw bisimila, a y'a ka kuma di a ka ɲamakɛlɛkɛ ma. An kana mɔgɔ ni ma dan dɔn ni wale in na bi. An b'a fɔ dugutigi ma a ni ce a n'aw ka danbeya. Fɔlɔ la ɲamakalaw bɛ kuma an ka faamaw de tɔgɔ la. An ye dugutigi filaw wele o nana jɔ o yɛrɛ tun bɛ se ka kuma ta mais olu yɛrɛ ma kuma ta o yɛrɛ ma dɛ o y'o ka ɲamakalacɛ de wele. Dugutigi ni y'o ka kuma don o ka ɲamakala de da a ye ko lase. N den ɲɛna o y'an ka danbe kɔrɔli yɛrɛ de ye. Dugutigi an b'aw fo anw kalanni na parce que nin ye kalan dɔ de ye fana ni ye aw de fana ni kɛlen ye ka anw fana ni kalan ka tila ka denmisɛnw kalan an b'o fo baara ɲuman na. N'an bɔra o yɔrɔ la yen don an b'an ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo dugu o dugu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi an bɛ bɛɛ fo yan'a lamini bɛɛ
ka tila ka n balakaw fo aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an balakaw kɛ mɛ ka fan bɛɛ lajɛlen fa o de kosɔn tuma caman ne bɛ kuma dɔ fɔ n bɛ segin a kan ko alakira taara arijinɛ kɔnɔ sallallahu alaihi wa sallam ko a taara sɔrɔ ko janamanden fanba ko ye musolakaw de ye ko cɛ tɛ est ce que i b'a dɔn ne hadisa in tɛ tiɲɛ ye tiɲɛ wa tiɲɛ yɛrɛ don wa tiɲɛ tɛ koyi ni ala ko kɛnɛ sigila muso min bɛ y'a kɛnɛ k'a ka ca ni cɛw ye n'a ko k'an ka jate bɔ sisan muso min bɛ yen a ka ca ni cɛw ye a y'a jate joona joona a ye tɛgɛrɛ fɔ an balakaw ye kɛ a bɛ taa musow don jahanama kɔnɔ k'aw yɛrɛ bila arijinɛ kɔnɔ o bɛ ɲɛ cogo di ala k'an bɛɛ don arijinɛ kɔnɔ an bɛ foli k'an balakaw ye olu minnu bɔra fan wɛrɛw fɛ ka na an ka fan bɛɛ lajɛlen fa an b'o fo ka tila ka foli kɛ kalanden somɔgɔw ye olu min ye danaya da nin yɔrɔ in kan ka na n'o denw ye an nisɔn ka di yan ye kalanyɔrɔ de ye kalanyɔrɔ min ye kalanyɔrɔ cɛsirilen ye n y'o fɔ aw ɲɛna kunun ko n bɛ segin a kan l'histoire est un témoignage histoire ye ka seereya dɔ de ladi n delila ka masala dɔ fɔ kunun ko n bɛ segin a kan an ko mɔgɔ fɔlɔ min sela ne ma k'a fɔ Mohamed karamɔgɔ kalanyɔrɔ sanfɛ kilasi dɔ sigi anw ka nin mara in kɔnɔ pour que an ka denmisɛnw bɛ taa segu jatigila gɛlɛya bɛ yen ko gɛrɛw bɛ yen a ko ka ca mɔgɔ fɔlɔ min sela ne ma k'a ɲɛfɔ ɲɛna Amadu b'a dɔn k'a bɔ bunu wɛrɛ ba a y'a to an ka mɔgɔ dɔw ka ɲuman fɔ dɛ ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka se ne ma n ko Amadu n ko musaka b'a la dɛ n ko musaka b'a la i filɛ ka sanfɛ kilasi minnu fɔ musaka b'a la wa a ko ka ca mais a y'a cɛsiri nin yɔrɔ in na an bɛ Ngara sous-section Ansaru ɲɛmɔgɔw fo Ngara sous-section ɲɛmɔgɔw wulila ka se ne ma ko Mohamed karamɔgɔ an b'a fɛ dɛ kilasi 7 ka kɛ anw yɛrɛ ka Ngara sous-section kɔnɔ hali ni anw yɛrɛ b'a musaka bɔ an ko a ko ten wa ko o bɛ o ko ten n ko ne yɛrɛ ko ten o ko an b'a fɛ ka réunion kɛ an ka taa fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a ka d'an ye i yɛrɛ ka y'a kɛnɛ kan n ko a tɛ nin yɔrɔ la yan an taara réunion in kɛ Bunu Worojila de la an ka Ansaruw bɔra fan bɛɛ k'an sɔrɔ Worojila la o m'a fɔ ko an ka taa sigi Worojila la dɛ o m'a fɔ ko an ka taa sigi Bunu wɛrɛba la dɛ o m'a fɔ ko an ka taa sigi Ngara dɛ ko an ka na sigi Nangɔya Ansari ni baara de filɛ nin ye wallahi Ansaru baara de filɛ nin ye min bɛ se ka min kɛ waati min na a hali n'o de kelen pe b'a ka buguda la an bɛ taa kɛ yen a dɔnna k'a fɔ an ka Ngara mara kɔnɔ yan mɔgɔ minnu bɛ se marasa ka ta sanfɛ ka taa mara min bɛ s'a kɔrɔ bi an ka sous-section kɔnɔ o de ye Nangɔ mara ye wa o y'a bonya bɛɛ ta k'a di Nangɔkaw ma an b'a fɔ ko a ni ce a ni ce aw ka hakili ɲumanya la vraiment nin bɛ na ne yɛrɛ ma kojugu an taara réunion kɛ an karamɔgɔ Bunu Worojila de la a réunion fɔlɔ wari min dala kɛnɛ k'a sera 50 la dɛ dɛmɛ na o tilala ka layidu ta Mohamed karamɔgɔ a bɛ bɛn fɛn o fɛn ma a fɔ wa a ka kɛ an ka denmisɛnw ka se ka 9e sɔrɔ alhamdulillah an ka denmisɛnw filɛ ka 9e sɔrɔ nin ye a ni ce a ka baara la m'o ka président fo daw président n'a ka yɛrɛmajigi président n'a ka yɛrɛ dɔn président n'a ka yɛrɛ di ala ma n'o ye an ka Ngara sous-section président ye n'o ye an karamɔgɔ daw ye ne bɛ kamalen in dɔn depuis kunungo depuis a ma kɛ président ye ala kɛ mɛ ka mɔgɔ dɔw de dilan k'a bila olu yɛrɛ ala ka baara de la wa segukaw b'a fɔ o mɔgɔ de ma ko mɔnjualaw n'i y'o ɲɔgɔnna ɲini tɛ n'u sɔrɔ bi ala yɛrɛ ka mɔnjualaw de bɛ yen an ka président daw ala ka mɔnjuala dɔ de ye vraiment an b'a fo an taara réunion kɛ olu de ka mara la a don o ye jigisigikan bɛɛ fɔ ne yɛrɛ Mohamed karamɔgɔ ye wa o ye min fɔ a kɛla dɛ wa 9e kelen fila fɛ yan nin ye aw ka denmisɛnw tɛna taa segu bilen inshallah o b'o ka defu sɔrɔ yan wa nin y'a daminɛlen ye inshallah mɔgɔ fɔlɔ la kalanden tun tɛ kɛ i yɛrɛ ma ten f'a ka damajuru di a karamɔgɔ dɔ ma o karamɔgɔ de b'a bilasira ka ala ko fɔ a ɲɛna k'a dogi ka ala dɔn sin d'a ma mais bi kalanden bɛɛ b'a kunfɛ k'o t'o damajuru di mɔgɔ ma alors b'a ka tila a kɛla ten mais bidenw de balen don o ma o tɛ gɛrɛ karamɔgɔw la ka kalan ɲini k'a dɔn u bɛ arabukan den kelen kelennin minnu mɛn k'o b'o arabukan kɛ ka kuranna fasini o ye bɛɛ don fili la mais ala tun bɛ se ka jigin ni kuranna ye siɲɛ kelen pe k'a di Mamadu Lamini ma mais a m'a kɛ ten dɛ a ye kuranna di Jibirila de ma k'a don Mamadu da Mamadu an b'a dɔn i ka fisa ni Jibirila ye dɛ mais i damajuru d'a ma a ka kuranna f'u ye 123 kɔnɔ 123 kɔnɔ mais e k'a filɛ kɛ
tawrata jigila Seydina Musa ka dafa'atan wahida yɔrɔnin kelen o masa kɔnɔ mɔgɔ 70,000 Ala y'a bɛɛ halaki mais an ko k'an t'an damajuru di an ka karamɔgɔ sɛbɛw ma olu ka se ka an bilasira ka dɔnni sin d'an ma ka kodɔn ni kokɔrɔdɔn parce que kodɔn ni kokɔrɔdɔn tɛ kelen ye n bɛna misaliya dɔ d'aw ma denmisɛnw n bɛ segin nin misaliya in kan tuma bɛɛ bamananden 2 de bɛ yen bamananden 2 kelen wolola Faransi bamananden do de mais ale wolola Faransi de a y'a ka mɔgɔya kɛ Faransi bamananden tɔ kelen ale wolola an fɛ Segu ye ale y'a ka mɔgɔya kɛ yan bamananden min wolola Segu Faransi o de nana vacances la ale terikɛla bamananden ye min wolola Segu yan o 2 bɛɛ ye bamananden don dɔ sɔgɔma o de ko ka taa baro kɛ o mɔkɛ fɛ o taalen baro kɛ mɔkɛ fɛ mɔkɛ y'o ladi o 2 bɛɛ ladi ko a y'a jando aw ka kulusijala la c'est à dire mɔkɛ ka ladilikan na a y'a jando aw ka kulusijala la o bɛ ladilikan in kɔnɔ tuma min na o bɔla o mɔkɛ fɛ yen bamananden min bɔla Faransi ale sina k'a ka kulusijala fonte k'a siri ka ja kosɛbɛ bamananden min bɛ Segu a ko mun daminɛtɔ don ko an bɔla mɔkɛ fɛ yen sa a b'a fɔ ko an jando an ka kulusijala donc ne b'a la k'an ta siri k'a ja ka mais ale bɛ ko dɔn mais a tɛ ko kɔrɔ dɔn min bɛ Segu o ko hey o tɛ koyi an mɔkɛ k'a fɔ ko an jando an ka kulusijala la an b'a fɔ ko an ka siri k'a ja koyi kulijala bɛ fɛn min da la dɛ a b'a fɛ k'a fɔ an ɲɛna ko an ka hakili to de la faransikɛ in ko petu k'a fɔra ale ko an ka kulijala dɔrɔn de siri ka jɔ de wa an ka marisaden ni bulon kɔnɔ kalandenw filɛ nin ye olu ye min ye olu b'a fɛ k'a logaden kɔrɔ de fɔ ten k'a kɔrɔ fɔ ten nka u t'a ko kɔrɔ u t'a a laɲini dɔn anw bulon kɔnɔ kalandenw anw de b'a kɔrɔ fɔ ka tila k'a laɲini fɔ wa tiɲɛni min bɛ dɔnni kɔnɔ bi diinɛ kɔnɔ bi minnu damajuru tɛ mɔgɔ bolo n'o bɛ kuranna a y'a fɔ ten ko n bɛ arabukan mɛn a tiɲɛni bɛɛ olu de ye denmisɛnw a kana kɛ ten dɛ a y'a damajuru d'a karamɔgɔw ma a y'an ka kitabuw kala duguma kitabuw kala a ye gɛrɛ karamɔgɔw la a ye taa baro k'o fɛ n'ala farala o kan a ye na dɔ faamu ala k'an bɛn saba ma n y'a fɔ a ɲɛna ko n t'a fɛ ka jabani kuma ye an nisɔn di bi kosɛbɛ an ka kalandenw ka ɲɔgɔn dan kɛla nka yanni an ka se kalandenw ka ɲɔgɔn dan ma an ka kɔrɔnajigi minnu bɛ kɛ san o san an fɛ Segu o bɛ an ka mɔgɔ cɛsirilen dɔw de ta ka bonyamasigi ka olu ye ka prix de tɔgɔ la olu la o tɛmɛnen kɔfɛ Ustaz Mohamed Soliu karamɔgɔ a ye jɔnjɔn di kɛ kalanden cɛsirilenw ma an ye mun sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ an ye mɔgɔ 3 ta bi an b'a fɛ ka prix dɔ de tɔgɔ la o la o ka cɛsiri la o mɔgɔ fɔlɔ o ye Ba Umaru Tamura ye ka bɔ Mani an b'a fɛ a ka se an ma yan mɔgɔ min ye bɛɛ na premier prix an y'o tɔgɔ da an ka nin cɛkɔrɔba in de la n'o ye Ba Umaru Tamura ye nin cɛkɔrɔba in la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a ye tɔnniw ɲininka o ka nin cɛkɔrɔba in k'aw ye tan n de ɲɛna kɔlɔnba min sigilen filɛ nin nin kɔlɔn belebeleba in nankɔkaw jɔn de ye kuwa da ni kɔlɔn in na ni cɛkɔrɔba min filɛ nin ale de ye kuwa da ni kɔlɔn belebeleba in na k'a segin k'a bila ji la fara fo ji la ni cɛkɔrɔba in de y'a kɛ wallahi n'i ko tɔn baara kologiriya yɔrɔw ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'a tɛ dugu la yan o ne na o na an ka tɔn baaraw la i bɛna mɔgɔ fɔlɔ minnu sɔrɔ k'a fara mɔgɔw kɛ ale b'olu la yan vraiment an ka yan mɔgɔw o y'o hakilila jagabɔ k'a ka bonyamasegi k'a ye n'o ye Ba Umaru Tamura ye c'est à dire Tamurakaw yɛrɛ de ko ka di ne ye quoi o ko ka di ne ye de dɛ k'a sababu kɛ ne terikɛba dɔ tɛmɛna yan ko Badrisa Tamura c'est à dire Tamurakaw ala yɛrɛ de y'aw dilan k'aw kɛ mɔgɔ ɲumanw ye quoi an bɛ o foli k'aw ye donc ale bɛna an bɛna ale ka prix di an y'ale ka prix tɔgɔ da an ka kalanden min na n'o kalanden ye bɛɛ dan an bɛna ale ka prix di o ma a b'a di o kalanden ma inshallah na tan an nana ka an cadeau in ye a k'a di Badrisa Tamura fɛn ko Badrisa a y'a di ba ma wala a ka diplôme filɛ i b'a d'a ma a ka yan filɛ c'est à dire nin ka cɛsiri tɛ k'a bɛ ansaru président la ne bɛ nin kamalen don a bɛ san 30 bɔ nin kamalen in kɔni ale na anw ye wulikajɔ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini a bɛ taa Bamakɔ ka na an ka tournée si tɛ yen ko an tun bɛ min kɛ nin mara in na n'an ni nin ma kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw bɛ se k'a ye ko peut-être a kɛra président ye la président yɛrɛ wa ni ye se kɛ nin ye bi a bɛ président bila ka fara vigile kan k'a sababu kɛ ŋaniya ɲuman min bɛ nin na tɔn baara la ŋaniya ɲuman min b'a la sirifiw ladonni na depuis kamalen y'a dɔn ko ne ye sirifi a ma de k'a tɛgɛ di ne ma bilen a kunkolo an b'an ka président fo k'a barikada donc an ye mɔgɔ min tɔgɔ da ale la mɔgɔ min ka prix dala la n'ale kɛra mɔgɔ filanan ye
o ye Lasine Jara ye Kulubala muso ma n bɛna détail d'aw ma karamɔgɔ Haidara a ba tɔgɔ bɛ di Alakira ka muso Mandi tɔgɔ tun bɛ di Cheikh Dambala ba tɔgɔ tun bɛ di wa karamɔgɔ Haidara fa si tɛ yen ne bɛ min dɔn k'a daminɛ ba kaka la ka taa ne tɛ maa dɔn karamɔgɔ Haidara faw la assistant tɛ min bolo kɛnɛ so ye kɛnɛ ye dɛ a kana fɔ ko Mɔhamɛdi karamɔgɔ ko an ka Ayisa o ta dɛ mais so kɔni filɛ kɛnɛ filɛ jɔnjɔndi tɛmɛnen kɔfɛ alikuranɛ baara dafali tɔw kɛra an ye mun sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ amana rasulu بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون قل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين alikuranɛ kalan bannen solakalaw kalana Ustaz Mohamed Soliu karamɔgɔ fɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin kɛ dɔ jaabi ye ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ baara ninnu kun cɛra ni dakuruɲɛ 2 foli dili kɛnɛ in sedabagaw ma an ye mun sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ an bɛ an sɔrɔ ka kuranɛ jigin kɛnɛ kan n'o y'an ka madrasa kɛnɛ de ye quoi alhamdulilahi rabbil alamina ka kɛɲɛ ni an karamɔgɔ ka laɲini ye maa min n'an y'a ka welekan faamuya anw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ k'a fɔ karamɔgɔ ka laɲini se ka sabati fiyewu ni dɔnni tɛ quoi o la an ka sabali an ka kalanyɔrɔ ko sigi sen kan pour que an denw labɔ dibi la n'o ye kuvuyan dibi ye mɔgɔ ye weledakan in faamuya an jɛra ka fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ depuis kilasi fɔlɔ la an bɛ k'an débrouiller dɔɔni dɔɔni fo kana se bi kilasi kɔnɔntɔn bɛ an ka dugu la bi n'o ye Segu Nangɔ Ngara commune kɔnɔna na quoi bi kɔni an bɛ Ala barikada k'a tanu kosɛbɛ an nisɔn ka di kalanden mɔgɔ 11 de ye kuranɛ jigin anw fɛ bi ne yɛrɛ ka yeli la n m'a fɔ dugu wɛrɛ la dɛ Nangɔ kɔnɔ yan nɔ nin y'a siɲɛko fɔlɔ de ye quoi musomanin ka kuranɛ jigin dugu yɛrɛ kɔnɔ yan anw ta in y'a siɲɛ fɔlɔ ye ne bolo dɔ ka ɲɛsin kalandenw ma ani kalanden somɔgɔw ma o de ye kalandenw ka jɛn ni kala ye sabu kala sariti dɔ ye maa min don kala la fo a ka jɛn ni kala ye ni maa jɛnna ni kala ye somɔgɔw ka muɲa kɔrɔ dɔɔni ka temps dɔ ta o temps kɔnɔna na k'a dɛmɛ n'o ye masaw ta f'a ye n'i ye kalanden dɛmɛ a k'a kɛ maa ye fana kala yɛrɛ timinanja b'a tigi la kala kanu b'a tigi la mɔgɔ la n'o tɛ ni kala kanu tɛ kalanden la hali ne y'a bila ka na n'a nana sigi ten a tɛ kalan kɛ o donc sani k'i don don kala la fɔlɔ a ɲɛɲini i den jumɛn bɛ ni kalan courage b'a la n'i y'a sɔrɔ a courage bɛ min na o dɛmɛ n'i y'o dɛmɛ ni Ala sɔnna a ma i ka laɲini ye min ye den min k'a ye kuma o de ye k'an karamɔgɔ fo k'a barikada k'a waleɲumandɔn n'o ye Basi Dankan dugawu jaabi ye cɛ min ka kumakan n'a ye diɲɛmaa labɔ bi diɲɛmaa y'a faamu ale t'anw dama ta ye bilen o Haidara kɛra bi diɲɛ bɛɛ de ta ye sibiridon diɲɛ bɔra k'o ye k'o seereya ka ban quoi komi ni maa ɲi ko a b'i tanu mɔgɔ min b'i fɛ n'a ka b'i tanu u b'a fɔ ko tanunikan don n'a ka weledakan ye mɔgɔw ma anw ye kabako caman de sɔrɔ ale ka ɲɛnamaya la a ka kabako dɔ ye mun ye a ko denw ka u masaw dugawu ɲini quoi denw ka kɛ dugawuden k'u ɲɛsin u masaw ma ne dɔnbaga dɔ bɛ yen a tun bɛ jamana kɔnɔna de la a ko n dɔgɔ n den tagama i sen la kɛnɛya dɔɔni min b'i la i ka t'i ɲɛda bangebaaw kan sanni i ka dɛsɛ o la quoi
o kɛra sababu ye ale nin ka so boli ka bɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ de kana Mali kɔnɔ yan kana ɲɛda a bangebaw kan o ɲɛda sababu la Ala ye ale dɛmɛ bi ni Adira ka kumakan ye a y'a boli nin ka so la bi moto b'a bolo bi du b'a bolo bi alhamdulilahi rabbil alamina a sabu tɛ foyi ye fo karamɔgɔkɛ in ka kumakan ko quoi wala an bɛ foli ɲɛsin ale de ma toujours ale kɛra sababu ɲuman ye anw ma a ɲɛna anw ma an y'a ka kumakan lamɛn an y'a faamu wa an bɛ ka baara kɛ n'Ala sɔnna fana an bɛ mɔgɔw fana lafaamu ala fana minnu ji ka faamu o de ye n ka kuma ye ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma ani e yɛrɛ ma o nabaw bɛɛ lajɛlen fo n'o ye karamɔgɔ ye o sabu tɛ dɔwɛrɛ ye an yɛrɛ ka bɛn ni an ka kelenya sabu n'i ye wele da mɔgɔ ma a ye na n'u y'a sɔrɔ bɛn t'a fɛ dɔw tɛ sɔn ka na quoi parce que ko bɛn tɛ dugu in na an kɔni fɛ yan bi taabolo caman b'an fɛ yan nka foyi tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ ka alimami ye sɛgɛnɛ kalanden de ye quoi mais a ka fɛn bɛɛ an yɛrɛ de ne kalan ale fa bolo quoi hali bi n bɛ ka kalan k'ale fana de bolo quoi donc o la karamɔgɔ kan ka wele ka jaabi o sɔrɔla dugu mɔgɔw ka bɛn de fɛ tiɲɛna bɛn bi yan quoi e yɛrɛ nana ye ko cogo ye bɛn b'an fɛ yan kelenya bi yan vraiment an b'u fo k'u barikada k'e yɛrɛ fo a ka cɛsiri la. oui i y'a fɔ cogoya min na an tun bɛ kɔrɔnajigiw de la an ka Segu jamana kɔnɔ yan marasa minnu kalifalen don de la kɔrɔnajigi minnu sera kɔrɔnajigi hakɛ ma o de kan ka se fɔ marasa 13 ɲɔgɔnna ma alhamdulilayi an bɛ Ala tanu an ye a munumunu kɛ cogoya minnu na an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'a daminɛ Tona kɔrɔnajigi o kɛla ani Geni n'o ye Farakɔ cercle o dugu min bɛ wele Geni o kɔrɔnajigi kɛla Dugabu ta fana kɛla Dugabu min filɛ nin ye Marikala fɛ o tɛmɛlen kɔfɛ an nana tila ka Tona ta kɛ Tona min filɛ nin ye Masina fɛ o tɛmɛlen kɔfɛ Tɔngɛ ta fana kɛla Tɔngɛ min filɛ nin ye Chanro fɛ o tɛmɛlen kɔfɛ an ye Masala ta kɛ Masala min filɛ nin ye Segu yɛrɛ fɛ yan ka Nangɔ fara o kan an bɛ se ka min fɔ foli ninnu kɔfɛ an ka kalanyɔrɔ la an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamina ka sababu kɛ n y'a fɔ cogoya min na n ye discours minnu kalanbila kɛnɛw kan n y'a fɔ cogoya min na an ka Segu jamana kɔnɔ yan marasa min kalifalen don ne la o de bɛ bɛn marasa 90 ani marasa 3 ma n'i y'a kalanden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa mɔgɔ 10 ani kɔ de la alhamdulilahi rabbil alamina o kalanyɔrɔw tilalen don 2 cɛ premier cycle ani second cycle cɛ n y'a fɔ aw ye cogoya min na lycée labɛnw b'an bolo a lycée classiw jɔla ka ban a dɔw yɛrɛ création dɔ la mais a dɔw création sɔrɔla a dɔw de ouverture ma sɔrɔ fɔlɔ komi yɛrɛ ye kolongo ta ye yan ta fana b'o cogo la ni yɔrɔ gɛrɛw b'an bolo programme na lycée ninnu classiw jɔla ka ban papier ko sababu la a ma kɛ fɔlɔ ɲinan fana an b'a la tando ka sababu kɛ an ka denmisɛnnin minnu ye defu kɛ ni marasa ninnu na an ka Segu jamana kɔnɔ yan inshallah a kalanyɔrɔ ninnu caman ye 100% kɛ kalanyɔrɔ si t'a la min jigila 50% ni duguma cɛ 100% cayala la ani 95% 99% olu kɛla la defu la an ka denmisɛnnin minnu ye defu kɛ an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamina ɲinan kɔni an ye Ala tando kosɛbɛ kosɛbɛ n b'a dɔn o cogo fana na nationalement ça sera la même chose n'i ye an ka to fara ɲɔgɔn kan national yɛrɛ kɔnɔ inshallah e n'a ye an ka Nsadini kalanyɔrɔw bɛ yɔrɔ min na a caman de bɛ yen minnu ye 100% walima 95% kɛ defu la an bɛ foli kɛ nin yɔrɔ in na an karamɔgɔ ye Asayidi Sherif Usman Madani Haidara ale min ye marasa ninnu sinsin jogo ɲumanya kan o de kosɔn an ka kalanyɔrɔ ninnu tila bɛɛ tɔ kɛla tarbiyatul banin wal banin an bɛ foli k'an karamɔgɔ yɛrɛ a n'a ka denbaya an ti ɲɛ Ali Siribe ko Ali Siribe min ye baara in nungun do depuis kɔrɔlen an ti ɲɛna kɔ hali n'a nana sɔrɔ ale ye an ka heji agent de voyage directeur ye bi mais i kana ɲɛna kunungo marasa directeur tun do ale sababu la inshallah marasa in nana cari ka bɔ Bamakɔ ka na fan bɛɛ lajɛlen la ni min ye min kɛ a y'a to an k'o fɔ o tigi ye an bɛ Alhaji Ali Siribe fo k'a ka a ni ce a ka baara ɲuman na baara bɛɛ kɔni kɛla wasa kɔnɔ a bɛɛ kɛla kunkɔrɔta kɔnɔ an bɔla dugu o dugu la vraiment a bɛɛ kɛla nisɔndiya kɔnɔ ne bɛ n ka baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo commission minnu sigilen don an ka section kɔnɔna na ne b'o fo ka national mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo komi n y'a fɔ cogoya min na ka tila ka président Moro Jalo n'a ka jama fo an karamɔgɔ olu de ye danaya da Muhamadu Salo karamɔgɔ kan k'a ta ka kɛ commission nationale de l'éducation ye an b'o fo o tɛmɛlen kɔfɛ bureau national fana ye baara nɔgɔya ne ni n ka équipe bolo n'o ye Moro Jalo n'a ka bureau ye ni an mako jɔlen o la fɛn o fɛn na n'a y'a ɲɛfɔ o ɲɛna o ma de k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko nin tɛ walahi hali ni musaka ko do de an mako ma jɔ musaka si la min bɛ kalanko ɲɛta Mali kɔnɔ ne ka équipe ne ye bureau national ye commission nationale de l'éducation ko an y'a ɲɛfɔ Moro Jalo ɲɛna ko a y'a fɔ ko a Mohamadu karamɔgɔ nin tɛ se ka kɛ la o ma de k'o kɛ bon i baarakɛɲɔgɔn n'i y'a bila baara la a mako bɛ min na n'i b'o d'a ma baara tɔ bɛ ɲa ka taa fɛ de o de kosɔn o ye baara min di an ma san 5 kɔnɔ ko an k'a kɛ kalanko kɔnɔ an karamɔgɔ i ko a tɔba tɛ yen bilen k'a fɔ ko an b'an bolonɔ bila min kɔni na an b'an ka bureau national fo k'an ka baarakɛɲɔgɔnw fo
section bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka aw yɛrɛ fo ka karamɔgɔ ka denbaya fo ka bɛɛ lajɛlen fo o de tun bɛ n fɛ k'a fɔ inshallah. Ne bɛ dan sigi an ka bi wajulu kɛnɛ la baara daminɛw la an tun y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ an bɛ nango Jamiyatu Ansɔrudine kalanyɔrɔ min bɛ nango san o san u bɛ walanbila kɛnɛba ɲɛnamaya u ka kalandenw ye an b'a ɲini Ala fɛ dɔnni nafama o bɛ Ala bolo Ala k'o di an ni kalanden ninnu bɛɛ lajɛlen ma Ala ka kalanyɔrɔ in taga ɲɛ Ala k'o k'a kan Ala bonya kosɔn an kuntigi Muhamadu bonya n'a barika kosɔn sɔla rasuli kɛrim wa haza salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi